courtement. Agence. Actubus. Jack. Actubus. Ben. Oh, c'est pas les Ben qui ni nura ni kumake. Allez redu photo fleni à s'en fait. A va servir musomanuna pretenda ki kabina na emploi d'olma. Moi je voulais tellement affronter cet homme-là. Voici l'occasion. Est-ce qu'il n'y a pas une chance tantine kuinata? Mais avant qu'il n'y ait pas, il y a un ancien qui a très bien dans la jazz. Lui là, partout. Allô, Jazz? Ça va? Et même? Ok, ne famille, mais Jazz, et au bec à tanto ça. Ah, au bec à non. Am si kanyo soranga liyo korena, am yon sorana d'habitude. Moi, j'ai urgemment besoin de toi. C'est très, très urgent. Ok, pas de souci. Ok, à tout de suite. Mais fin d'un sangana. Ok, bye. Allô, chef? Oui, Nadia. Candidature nous prenez. Ah, oh, bien. Voilà, il se coule avec l'anglais. Oh, génial, ma fille. Achakone. Oui, rentrez. Bonjour, monsieur. Bonjour, mademoiselle. Prenez place. Merci. Que puis-je faire pour vous? Ina yi retu san fɛ ka mɔgɔ ye rekitinga na man kɛnɛya kan n bolila ka na ni n ka dossier n y'a sɔrɔ a bɛ se k'an ta man kɛnɛya. D'accord. C'est un courrier final. Bon, c'est bon. Après ces dossiers, quand on va là, ou bien c'est là, il présente oralement ailleurs. Ok, problème t'a la. Ne ye Chata Kone. N ye licence kɛ en droit. E yɛrɛ bɛ Mali baarako dɔn. Bon n dalen no so n tɛ foyi la.
Nyoka ni réseau sans fait comme na moko tamane kenela. Ngonana. D'accord. C'est sûr que c'est la mannequin. Bien sûr. C'est vrai. A potentiel lui là. Rien est là. Ah, faut aller là. C'est quand même bon. Ok. Comme il a fait tout le monde, je vais parler comme un donc, je vais dire chef. Tali, je vais tali. Donc, pour commencer à faire si toutefois je suis là, j'ai un appartement pour venir dans ce appartement? Oui, non, je ne suis pas. C'est juste qu'il faut que je me fasse faire. Comment tout le monde va passer? Je vais changer la balance de la commande. Ok, problème dans la nourriture. Bien sûr. Ok, certain. D'accord. Ils sont à dire que c'est. Comme il a un numéro bien. Je suis un numéro bien. Problème dans la. D'accord. On fait comme ça. On va s'asseoir. C'est ça. Là, tu joues là. Quand même. Et tu es combattu. Et tu joues là, mais non. Il y a un homme qui m'a dit que je pas bon. C'est ça. Et c'est vrai. Mais est-ce qu'il y a des rendez-vous? Il crée un peu. Mais était moi, je suis là. Ok, mais c'est sûr que le chien avec ta faute. On a des bétails. Au Sika des pères. Tidara souvent. Les qu'on a dit balade dans Du côté. Non, vraiment. J'ai un rêve. Tiens. Mon avis. Beauté. Dans Voilà, tu as dit. quand on est nous comparer ça. Mais quel est le Non. Qui vient avec ce moment-là? Madame Troy fana mena konna la tuko. Tonga kala do munai. Dini mena kuma ne kumena je wono. Naja. Ben. Ne tira Ben na di wallahi. Ala Ben changer. S'il te plaît, viens là. Même toi, c'est le secrétaire de moi. Secrétaire Kanana changer. Mais quelle est la place là? C'est juste. Ok. Le chef là. C'est ce qu'il y a avec la voix. Nous sommes tous ici, nous avons fait un peu de gars. Ok, problème, t'as le temps. T'es fait un problème avec lui. Un problème? Non, c'est bon comme ça. Ça va, mais voilà, il t'appelle. Ibe bara sura geto na.
bɛ se ka don mɔgɔ bila kɔnɔ cogo di? Oui, allô, bébé, ça va? Eh, donne-nous. Comment? Hein? Docteur Sowa? Kakini to di, mu ya sọ̀rọ̀. Ah, adu mani wole la fẹ́ fún ni. Ok, je m'excuse. Mais après, tu as fait d'autres choses, clinique, ok, c'est bon, j'arrive. Ok, moi, sur l'instant. C'est qui dit? Allô? Madame, Hein? ça va? Ça va? Je vais te communication dans ça. Ah ouais. Je vais madame me faire une affaire. A bɛ salle kɔnɔ. Mun de y'a sɔrɔ? Ne ma dɔn fɛn fɛn y'a sɔrɔ. Ne taara bitigi la n ko n bɛ taa sama minɛ. Ne taara belen dalen. N ye mɔgɔw wele n ko ka ɲɛ n ma. An y'a taga don taxi kɔnɔ. An na to e ka appel kɛra o de la. Kabi? Ma fa jumɛn fɛ? A bɛ salle kɔnɔ. Ɔ docteur yɛrɛ filɛ. Docteur? Ça va? Bonsoir, ça va? De basi tɛ? Ça va bien? C'est vous le mari? Oui, ça va. D'accord. Mais mun de bɛna madame na? Non, t'inquiète, il faut être là. Juste manque de repos, aller ni stressé de tout. Ça va aller. Mais j'ai vu que toi, il va falloir que je parle avec toi. C'est une fois nous constater là. Attention, nous il va vraiment falloir que je discute avec toi, quoi. D'accord, on va t'aller. Mais docteur, il y a un de madame là. Bon, ni la police, madame là. Parce que je vois que à ça, mais au Gatimla. Attention, il y a les barreaux. Bon, l'état dont Fémimbe à la Emiache, on est à fond parce que si en Gatimla, franchement, attention, il y a les trop. C'est pas Mimba là ou bien. Tu m'excuses du terme, car au fond de bon union, tu vois, ou bien Mimba union, tu n'es pas tard.
À cela, notre nana, on a ça va chauffer. Vraiment. Attention, il est. Attention, il y a les barres. Bon, et pourtant, faut nous dire, madame, on est en bon terme. Faut y tenter. Faut y tenter. Ah, mais attention, il y a la langue. Attention, il y a la langue. C'est pour cela qu'il y a de la société. Parce que, franchement, attention, il y a la langue. Donc, moi, je me suis dit, peut-être, faisons l'idée à l'union de foyer là. L'état de moi, au fond, il y a c'est pour cela qu'il y a la langue. Bon, comme il y a fait tout on est en bon terme. Ah bon? Mais, même si le souci que les marques actuellement, il faut que la dérouille. Ah, dérouille. Ouais, parce que en fou s'entend, bon, à la matière de dingue en gaz. Ok. Bon, je ne sais pas si on va provoquer ou pas. Bon, au final, c'est qu'à provoquer. Ah, Au final, c'est qu'à provoquer. C'est qu'à causer pile même c'est qu'à les faire face au provoquer. Parce que, il va le mousser, surtout, Fourouzon. Déjà, les mariages nous font ça, ça doit faire 10 ans. Il m'a banné. Donc, nous sommes c'est qu'à faire face au pardon de la cour. On est mieux et c'est à toi de la rassurer. Faut être quoi. Mais avec analyse ou quoi? ouais, madame, analyse Chamangue. Ah, mon ami, analyse Chamangue. Ouais. Où est mon effort? Bon, analyse où on est, bon, c'est pas mal dans l'année. Fin mal, on n'a pas vu. Bon, ni fin de madame là. Tu vois, dans un foyer, tu es une folie. Ni fournirons flamme avec un dingue, ni clé analyse. Parce que même la fin de vie, on est dans la société. En bête, et nous en bête. Alors, dans la société, on a vu beaucoup de blâmer. On a fait là, t'aider sur certes, moi, là, à la bête, mais moi, là, t'as sur avec un vrai là. Et pour ces avons, nous sommes analysés nous font. Mais est-ce que est référé analyse au cœur? Docteur, est-ce que tu dois me l'urgence maintenant quoi? Ah, Chérie? Moi, ça donne. C'est allumé. Voilà, docteur, fait un avion. Non, c'est attention. C'est qui développe dans votre lame froisse. C'est bon, nous donnons. Que donne-moi. Ça va aller.
cover fleur ne fait. Alors, me patron na. Bala tɛmɛ ka dayɛlɛ ka bɔ yen. Ni a ko tɛ bara yɔrɔ la. Kɛ dayɛlɛ ka bɔ yen. Nimefanya zamani na hiyo nafaa kwa Mungu. Bala. Bala. Nene. Kwa maana tamu ndio na nene. Mejiro ni nene. Bala pine kono. Tan patron na anu wari. Neno bala. Bala! Bala tɛ yan. Bala, o tɔ la e ma ne yan? Ne bɛ sanfɛ de. Bala e kun bɛ sanfɛ ne ma e yan. Ne bɛ sanfɛ ɲɛgɛn na de koyi. Bala i ti kalabanciya dabila. O tɔ la ne ma e yan, ne musokɔrɔbatɔ bɛ nkalon da e la. E ma da gosi kan mɛn yan. E b'i kun da ka lajɛ. Bala i jamana dɛ. Bala i nana i nakun kɔ dɛ. Depuis sɛ ni firiti bɛ sigi kɔrɔ Bala e jamana. Ne dun tɛ sɛ caman. Est ce que e kunkolo b'i kan da la? Est ce que e ɲɛ b'i yɛrɛ la? Han Bala. N'i ma sabali i bɛ yan bila dɛ. Est ce que e bɛ ne dɔn? Ne sago de bɛ yan na. Heure min ne ja ne bɛ don yan, heure min ne ja ne bɛ bɔ yan. I y'a mɛn yan? I ka nafigiya kun ta ka bɔ ne ka ne Bala. I y'a mɛn yan? Ne t'i ka nafigiya la dɛ. I kɔnɔ y'i bolo i komi n'a fɔ n t'a si dɔn. Kulusi lajɛ ba ye fɛn cɛjugu in. I ka patron bɛ yan? Patron bɛ yan? Fa de b'e la Bala. Ne ko Bala e tɛ ne bonya mun na de? Ne fa b'an ka dugu la koyi. Mun de la e tɛ ne bonya de? Donc ne fa bɛ min? E fa b'aw ka dugu la ne fa bɛ min? Donc fa tɛ ne bolo wa? Malangolo. Bala patron bɛ min? Tan patron a bɛ so kɔnɔ. A n'a ka kulusi cɛjuguba in lajɛ. N'i ma sabali i bɛ yan bila. I bɛ yan bila. N tɛ yan bila n tɛ. N'i y'a bila i ka ku bɔ n na n tɛ. N tɛ bi n tɛ sini. Ni muso in na o na nin bɛna mɔgɔ tɔɔrɔ yan t'a ka so ye dɛ. Bon i ye bi ta de ye. Ala ka i ci sini i ka na yan ma ye. Sini ne nana n tɛ da n yɛlɛ walayi. La patrona. La patrona.
Ouais, j'ai tous les documents sur le pen. À Bébé complet. Ouais, il faut état dire. On va être garané là. Au jazz de l'eau. Et puis, donc, Anna. Donc, la paix de ta vie est sens. Ok. À moi, quoi faire? Temso. Ça va? Ça va? Ça va. En tourne. Bala be mangana tourne ça. Ni bala. Ye bala jamare. Ne bala. Bala ka patron ya. Bala jamatoro. Ne ka da gosi ka gosi bala ki banga ta dai. Ne ko bala ngo eske ka kene. Ne sagore be yana ko. Ah, no de fanya. Tirni. E chonga ta jita ka dima parce que ni bala tay. Akai eti to la mune bela. Farde mandine. Akai ni ta jita meji yorodo. Merci. Les copines répondent, il y a bien quelque chose là qu'on peut rebondir. Quoi d'amener? Je vais me couper tout. C'est il y a talé pour moi. Il m'a fait si j'attends d'ailleurs là. Ala koke. Si ala koke ko. O joro bari bana. No kera. Aha. Te kuma yere. Ni kuma na drombo surprise ni che. Aketi tegaja. Nasu be no. E dum ninke. I akanwa. Interni ne be don sa. Nasu. Ah tanti. An kletan lila. Nasu ça va? Ça va. Ko kaya? Dans Chai buena de. Tanti. Et puis jara. Est-ce que tu as tout le temps choué? Et tanti, le te madame a tout le mettez la sa. Tout le rôle, fait un bel rodo. Nasu te fly, nasu be produit de mu. Tanti. Ni be la sala nasu yen walai. Ni falati nasu be che boshila. Ta la buena tu me. Ta bobara la. Nasu jamana. Nasu. Walai. Ka ce a duniya mai. Yere di na figi wa. Nasu. Ibe kella kuma yera ka sunu tiyela ma Bala nyanyini sa. Nkante ma sa ya fama. nya fara. E ga ya fa den ne fe bi o kadi. Ni tanti tirmuso na figi ne ro sa. Na figi muso abiti sigi sokono re. I fina re, i boya re, i bika patron ga tulu shwe. Ne do patron ga sokono re na figi. Muso en kuma ne. Ngo bi anale ay da ko nya yo ko an kan ke tanto ka alaye katla kan sigi fuma ke tanto. E ngana yele o ko. Abini jo sala wana ne no dumini do le ga dumini mun blani mine ni meta don mboli la kadama suno ne nta dunga bawo. Na suite sabali. Na figi ne te a wasigi no anda hu dumini do no esu ngono. Ibaro ni muso mi ayada dumna neti faare. Ne meta dumini ne ga me don boy tala sami ga sona mi ko fe mi doni farita ka. Na suite la sa aki reta esa. Ne nta bala. Na suite me enta le ne ba boyan ko duwa aki reta esa. Bala yere ni mo ko te me jala. Ne ba boya o em kuma suwe. Wa iba soro any time te mfe ere be to ka ne koro fwai. Me clear ga fo patron. Muso yo na dago bolni na mo bi anale ko non kale sa wabe yandula re ti se ko ni abe wana figi patron ni te ko mun kege amara ni sigi de ye aso jalo ko me na dige. Il m'intéresse beaucoup. Wallahi bala o fele mutu abu kan she. A jamale no ke. Utiano re ne ko ne to abu kan ya jamani bare do. Jamale no ro. Jamani do ayini ni ngani ni ma kuma fere. Nte dumini din ma ala here la ni mi shi de ngan so ko na yange. Te dumini da ma o. Kana chare. Me fitin de no ne ga kana fire o ya kuri. Gira na do wani talavle. Me fitin bitala. Idella.
Nadia, ça va? C'est bien. Nadia, mais foi jodi wala dente Foi tino, ngolo ngati. Nadia kuma dimi Ngolo ngati ndo. Nadia, ne dans ça, ne va kuma dimi J'espère que il est ennemi au don. Faut le tirer blata. T'es sûr? Ne va pas le ça. Mais n'a pas de tirer blata, je m'excuse. Mais après qu'on a beau tester dans notre droit. Parce que un baran canal là, tu sais la mort, tu as toujours dans la raison, mais tester sur le droit. Donc juste il donne la grenouille, sinon faut y arrêter. T'as rien à faire. Basi je, mais la tiki ta kasi c'est même le damate maintenant. Nadia, on va tester comme ça. Et puis ça va me tester toujours, surtout si ça me sonne non. Quand ça va, il m'a fait un obéi, il m'a dit. Au devant de sinon il va me service na ne be qu'il peut donner là. Mais t'es damate maintenant là. Non, Nadia, tester, abla tester mais moi non. Tester la femme là, parce que il était en domaine qu'on a, il commence à niveau là, mais il reste un domaine. Il n'a eu qu'au sacrifice d'obéi. Dialogue dans le calier. Sinon, il faut arrêter. Et voilà ça. Hein? Souris quelque. Non, il va me service là, n'est avec un peu de là. Bref, il faut gagner un ni baradigna. Il y a le mot maje. Et il est du tani. Kita ni wana wale katu. Mais Nadia, c'est un nouveau là, il y a le beau calama. Il faut ta lui le contacter. D'accord, pour un peu tard. Je te promets. Ok. On est un combe, on est baradina. On est un tas de sorts, ok? Nyame. Kamera. Quelle bonne maman. Quelle bonne. Dun kwantanen do bi. Mesima. Oh. Iti ka bara ngane be ka kula. En fa ko bena ku ka bara ya. Ali ti ka joie partager ni. O foi te sema. Ami wala soro bi ku ni. La telefona. Oui, à rentrer. Jazz. La patronne. Ça va? Ça va bien. Comment vas-tu? Oui, tout va bien. Bien. Oh. Voilà, Dieu merci. Tu as tous les documents? Ouais, j'ai tous les documents. Fais-moi voir. Jazz. De haut en bas, baby. Fouettage. Jazz. C'est super. Mais Jazz, est-ce que tu as bien fait un chocolat? Oui, tu es là. Le jazz, le talentueux. Vraiment? Tu fouilles. Non. Il t'aurait pas mérité. Waouh. Non.
baara ɲɛna trop Jazz. Et puis a diyara n ye kojugu an tun mago bɛ information min yɛrɛ de la n y'o de sɔrɔ. Ok, mais i b'a dɔn n bɛna i kan ka lajɛ n bɛna fɛn dɔ d'i ma donc i yɛrɛ b'a faamuya. Jazz. Tiens ça. Il est de fɛn dɔw la quoi. Tu le mérites. Ok, mais kana i yɛrɛ i ka téléphone to i kɛrɛfɛ n bɛ se k'i wele wagati bɛɛ. Ok, on fait comme ça. Ok. Bye. Sacré belle. Je te tiens maintenant. Quel jeu commence? C'est quoi le problème? Elle est la santé. Elle est mieux. Et c'est lui qui a flot bêta. Si, non, il faut mieux. Mieux bêta. Mais je sens que toujours que ça va pas un peu. Affaibli, non, on m'a dit que ta boutique là. Mais un client qui donne à chaque année. Mais Dominique, on est. Non, ma Dominique, tu me dis que là. Mais Dominique, et moi, je n'aime pas Dominique. Comment ça va aller? Mais quand Dominique est là, en fait. Non, mais moi, je n'aime pas Dominique. Ça va aller, Inch'Allah. Le SNET, je n'ai pas de dossier de moment à dire là. Juste, quand on parle de la Chine, on va y aller sans se prononcer. Dominique, non, tu sais, Dominique est menaçant. Juste, maintenant, on a droit de Dominique est menaçant, ok? Il va lâcher au bout. T'aimes ça, t'aimes. Juste maintenant, on a droit de parler de la Chine. Ok? Mais il faut manger. Menaçant. Bonsoir. Bonsoir. Oui. Ça va? Bon. Vraiment, je vais vous dire. Bon. Je vais vous dire. C'est pas grave. Jaray. Sinon, la journée. Ça va? Tu parles en vite. C'est vrai. Jaria. Non, trop mal. Nyakere nyabaro. C'est sûr? Ouais. Sinon, il regarde ici. Ouais. C'est vrai. Merci. Quand même bien. Qu'en fais-tu? Voilà. Jaray. À propos, n'est-ce pas barakoyere? Non, mon vieux avec la télé. Merci vraiment, on va bien en parler. Quelques mots. Écoutez, Yama. D'abord? Oui, Yama.
ma copine. Ça va? Ne ma sigine biane. Aha. Ça va. O balila. Toro. Ma ko bare bila. Sigimena. Nunu bla kana. Ga blaire. Atelia. Bitigi inventaire kan ga ke mo o fɛnw na. Copine o bla kana ya. Preselen bare do. O ma bi ma nɔgɔ. Bi ma nɔgɔ de aka kalan bi. Ndalama yɛrɛ de do bi. Ça va? Kibara jumɛn bɛ? A galima de do ne kɔ. Il faut que nga na yani. Ala ka sumaya. Amina yarabi. Iba dole. Nana iki ga segere do dia. Segere wa. Ko mu segere tuguni. Chemne segere ke. Lila koni domodo je crois. Chemne segere. Ni ma chemne segere ni ngade ka chemuruti le no de. Ko ka muruti wa. Abi fe ga ta yere di. Ni mo grandamba. Grandam ko de bola. O kuma bla. Grandam ko. Wai ga chemuruti le no abi fe ga ta. Yanga solution ni juna. Ore na ku. Awo. Inya tala, keni beni no tubo. Ako kuplu ni kan de be ga beni le sekere mi ni mako bodela. Ni ben, ko te sekere bay. To mi nya bana chogumna. Na ko mundoron ko o. Ame communication ke parce que communication est basée à l'école. Ça dumuni duman to bi ka dama so on na be propre la. Et ba be kala magapa. Donc sekere bati. Idu me go phone ketu go itango. Ketu go jume. Ito la munibe. Mo. Uma ben mi ge trompe da. Ai trompe wa. Nega chéri go be ko fen be ke fo tronka ni trompe. So ko na to pe. Abi la pression de ki a demo la. Afo ina sa copine. Lila. Ifene. Niko, ina nika sekere ko de dawa. Ina nika vi shoko be de la. Ne peli ga vi soko be. Ay ne bi peli ga vi soko be. Ni ba la bi etam na mai. Donc afo ina mun bila parce que tira de banche. De ban fitina mi tere la. Donc ko be ke la e bo duguni la. Est-ce que o kain? Ni ma fone ta fo join. Lila. Moi je me que anga ben nga kuma bla. Anga boruke anga ben nga kuma bla. O voilà. O de kon kadi. Copine, bien. Donc à quelle heure tu dis quoi? Donc tu es attention tout quoi? C'est que kuma tanto ko di. Ben nga kuma bla le on était attention ou yekeli. Ni koko bene la ni bina fenya na. Okanya. Ni komi shira ni kono be shi kono. Okanya. Mais muni la ko be kele ta fanya. Ni ko di nga black refe. Da ngo black refe. Parce que ni na figi. Tu as raison. E be ka famia ko juya sa. Donc ni be strain. Ka strain ni tanto ko la. Je crois qu'il y a matériel là. Donc bide ni ado quantité là. Ni be ko fait quoi? Nya famia. OK. Mama ne wuli to be ya. E ma fo ko ni ganda ko ga kula. Kanga ben nga ko bla côté là. Donc c'est pas la peine quoi n'evita. Abli kuna quoi. Ntaro na fi chukum na quoi. Ça va. E ga ne famia sa. Copine. Ne ko ntaro beso ngani kenela. C'est ça e ga ne famia ba. Mais au juste mon bila fonyena. Mais bi ki muni te ka songa fonyena. Donc ne na figidi. Donc be ka sirani ni kana tika kuma lakalia. To lakalia. Ne famia do. Bi mam bla nyo ha. E ga ngani fam. Sige. Kay nepta. Eta. Awo. Ko fe mi wule. Owe jani. Yame. Kana ine kan wule. Non te ina ki wule. Okay, I'm marketing.
Oui, tu as bien. Je vois que il est long. Ça va la boutique? Il y a bien boutique, non? Il y a pas Ah. Attends, je te rappelle. Oui? Bonjour. Bonjour, Salima. Vous avez de la visite. La visite? Mais Erina? Ojani? Un candidat pour le recrutement. Elle est en retard là-dedans, là. D'accord, Kalana. Tu veux rentrer? Bonjour. Bonjour, mademoiselle. Comment vous allez? Bien. Prenez place. Merci. Que puis-je faire pour vous? Au fait, combien me convient que tout le monde? Moi, je n'ai reçu bien encore. Pour le recrutement? Oui. D'accord. Je peux jeter un coup d'œil? Pas de soucis. Donc, vous êtes célibataire? Oui, sans enfant. Sans enfant? Oui. Là, c'est intéressant. D'accord. Vu qu'il en a retard la donne, parce qu'on avait fini avec le recrutement. Ok. Mais vu que vous êtes tellement bête, on s'est obligé de faire une exception pour vous. Merci, ça me fait plaisir. Mais à part ce dossier va vivre là. Bon, ça dépend. Il me revient là. Il me revient là? Oui. Wachane? Il me revient là, il faudra. D'accord, on a dossier quoi là tout ça. Le dossier nous peut quoi faire? Et puis c'est comme moi là de dîner ma mini dossier est que famille fait. Il me revient en fait. Il se revient là. Il ne peut pas la faire là-bas. C'est ça l'essentiel. On va faire enfin là. D'accord. Comme position là, j'ai un appartement à côté. Si c'est possible, on mettra un peu passer à Kumotoke. Académie qui accompagne lui. Nous comme il y a fait bien. Voilà qui quand on y a quand on a coursi là, on a qu'à demeurer. C'est sûr. Je suis certain. D'accord. Pour l'instant là, combien d'années vous bien? Je vais te rappeler. Pour l'instant. Et on va programmer ça. Inch'Allah. Ok. Donc, Misra Nina. D'accord, pour l'instant là. Ça va. D'accord. On a question. Bonne journée. Bye. Merci. Samira. Jɔngalɛ ni nin lagalagatɔ in bɛ yen i b'a faamu bi mun bɛ yen. Ala ko nin n'a jigiya de b'e la i b'a faamu bi mun bɛ yen.
Tigiya de ka di ye yɔrɔ. Mais ko dɔ ye balagan bi. Nimisaw. Even ne tɔrɔ mun na sa cɛ e bɛ ne tɔgɔ da. Taa ɲɛɲini ne nana dumuni di ma n'i t'a fɛ a ka ɲi. E delila sa e delila. Wuli. E delila. E k'e layɛ mɔgɔ b'a fɔ dɔrɔn hali kuma dɔ la k'a bɛ ɲumanya k'i ye ko kana dumuni di ma i pɛrɛn dɔrɔn. A susu e tɛ e ko ka di ne sa. Ne b'a dɔn. E fɛnɛ k'i hakili sigi sa n ko ne de y'a bɔ n dinɛ ni ŋaniya la ko n b'a d'i ma. E delila. Siro ne ni kɔngɔ min sira masa de b'a dɔn masa ramani. E b'a dɔn e ko ka di ne mais i ka kow de man ɲi kuma dɔw la. E yɛrɛ ko ka di ne ye. Ne hakili b'i la o. E ma se ka daraka dun k'i to. E ko ka di ne ye mais e ka bɔlibaden de man di ne ye. I t'o to yen o t'i ɲɛ sira la dɛ i t'i ka dumuni minɛ i k'o. E delila. A susu e tɛ. Sigi sa i ka dumuni kɛ a ka ɲi. Ala. Ala ka barika don n den na koyi. Wa a den tigɛ n'o ka di koyi. Ala. Ala mi yɛrɛ faga bi. Machin. Oui. T'as tout roulé. Voilà, hier. Ça va. Pas souffrir là. Tu pas souffrir t'es là. Actif tout. D'accord. Oui, ni gars mon nom Non mon nom. T'es muso ka barakɛlaw ya. I y'o fana fɔ bi yan. Mais o tɛ yan. I yɛrɛ kelen joli b'i kelen bolo. Tu o to yen sa. Ah non, sogo to yen dɛ. Sogo to yen. En plus ne y'a f'i ye mun kan ka voyager mun mago bɛ tuma dɔ la ni mun bɛ voyager kɛ ɲɔgɔn fɛ i yɛrɛ ma fɛn fɔ n ye. Cɛ sɛbɛ dɔ ko ne bɛ ɲinɛ i ka ci in kɔ dɛ. Bon i bolo sɛbɛ ko tɛ de quoi. Cɛ ne ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛ ko tɛ cogo di. N bɛ ɲinɛ de e fana tɛ ne rappelé o. Sinon n ka cɛ a caman de ka numéro bɛ yan. N'o y'a sɔrɔ baara niveau de tun b'i bolo su na o ye sini bɛ ɲinɛ o. Kuma dabila sa. Donc n bɛna duman dɔ ka numéro d'i ma. Cɛ nin ma nɔgɔn dɛ. Ah n terikɛ n sɔnni n'o ye sa. Sɔnni n'o ye mɔgɔ de b'o ɲɛnabɔ. Téléphone bɛ ka nin ta. Nin bɛ bila i dan na. Amadu nin bɛ n ka fɛrɛ kɛ. Ni? Amadu i ye mɔgɔ min ye i tɛ kolon d'i ma. A cɛ nin wele dɔrɔn. A bɛ n dusu suma i b'a fɔ dabilenni bɛ na n dusu suma cogo min na. N mana min da i kan i ka voyage senfɛ i tɛ ɲinɛ a kɔ. O de fana ka di n ye o de ka di n ye trop. Sinon o ka ɲuman mɛn. Walayi a mɛn saba i yɛrɛ b'a bɛɛ kalama aw yɛrɛ dun. A ma bilen de kɔnɔ yen waati bɛɛ lajɛlen na ma cɛ. Baara tagabolo. Wali sa sa. O de bɛ ɲɛda ɲɛnamani caman ye tile kɔnɔ. Ɔ baara cɛ. Mannequin dɔw de bɛ taga o. N y'o de dɔn o de la n ye n sara i la a ko la o. A y'a jɔ gɛlɛn. A b'i bolo si ni si tɛ kelen ye. Cɛ i tɛ sabali yan. Ni ne fana don a diya ye nin de. U ta baga ne ma kɛ. Ne kɔni b'a kalama. A dɔ ka di yɛrɛ fana ye. Mais n b'a kɛ cogo di. Dɔ ka di yɛrɛ fana ye. Mais i bɛ mɛn voyage la. Bon n tɛ mɛn kosɛbɛ. Yɔrɔ mɔgɔ i sago b'i bɔ yɔrɔ la mais i ka yɔrɔ i sago tɛ yen. N'aw bɛ ɲɔgɔn bolo. Inchallah e kana ɲinɛ dɔrɔn. Non n ka cɛ nin wele dɔrɔn i ka film b'a.
Donc, nga wole dɔrɔn. Mani b'i ka film ba. Han. Kuma tɛ. Ye sɔnni n'u ye sa. I bɛ se ko caman na. Allô? Oui, ça va. Ah, Ben, ça va? Ah, mais elle a tenu. Ah, ouais, non, mais c'est là. Eh bien, il y a comme une ça. Photo. Ben, on m'a tout donné. Ok, mais oh. Est-ce qu'il y a une photo sexy intime? Et c'est quoi? I know, ma de c'est quoi mais comment na photo regarder? Oui, pas de soucis. Non, après, ma chima. Dans peu de temps. T'inquiète. Ok. Et tu me rappelles. Can I need it? Ok. Bye. Bisous. Ben. Est-ce qu'il y a une musulmane qui est là? Et pour qui peut baisser facilement. Qu'on y fait un tam na kuya. Mais ni jouer. Ama bonyo là. Bala! Ne ko mun lalumaya de b'e bala la I bɛ kilengi da sunɔgɔ la ka Delika wara ye o ye tiɲɛ ye n ma tɔgɔ mɛn ngalon b'i da te Nesiri n badenw te Nesiri kɛn bɛ ka tɔnbɔla belebele labɛn a ka kiliyanw ye tɔnbɔla min ni lajalifɛn caman bɛ sɔrɔ a la I n'a fɔ téléviseur écran plat téléphone portable fo ka taa se humidificateur ma ani lajalifɛn caman bɛ sɔrɔ lajalifɛn ninnu bɛ sɔrɔ cogo di n'i ye te Nesiri san I b'a foroko dayɛlɛ n'i ye ja min y'a kɔnɔ o b'a yira ko e gagné o ja in na I b'i ka te Nesiri foroko in da k'i boli biribiri ni k'i senfa ka u jaba lasɛgɛrɛ ni o ye bagadaji ye nara place immeuble Agoni la I bɛ t'i ka lajalifɛn minɛ wa ni maa min ma ja ye a ka te Nesiri foroko kɔnɔ I ma perdu dɛ I b'i ka te Nesiri foroko in mara ka d'a ka tɔnbɔla belebele wɛrɛ kan ka kɛ Nesiri client bɛɛ lajɛlen yaasa bɛɛ bɛ se ka lajalifɛn sɔrɔ cogo min na te Nesiri Teo ka sagɛ jɔn sunɔgɔ la ne tɛ sunɔgɔ la Bala ne tɛ sunɔgɔ la n ja tigɛra de I ko tɛ tiɲɛ fɔ ne mais sunɔgɔ la sisan ne ma bɔ kɔfɛla la sisan n ka baara la ka n'e sɔrɔ sunɔgɔ la I sigi Bala ne ja tigɛra de sinon ne tɛ sunɔgɔ la n'i kun tɛ sunɔgɔ la ni dɔw kun donna ka na fɛn bɛɛ ta ka taa ni patron nana a kun b'i sɔrɔ yan e m'a fɔ ko ne tun bɛ sunɔgɔ la ne tun tɛ sunɔgɔ la a kaɲi sa ne kun bɛ sunɔgɔ la ne kun tɛ sunɔgɔ la kɛ patron min na n b'a fɔ a ɲɛna ne tun tɛ sunɔgɔ la a kaɲi patron kɔni bɛna n b'a fɔ a ɲɛna I sigi bɛ sunɔgɔ la yan nɔ depuis tuma jumɛn I sigi bɛ sunɔgɔ la ne bɛ baara la ka ne tila tobili bɛɛ la k'i to sunɔgɔ la yan
Yɔrɔ e bɛ taa ni bɛ to ka nkalon tigɛ ka da mɔgɔ la yɔrɔ. E tɛ sunɔgɔ la. Ne tɛ sunɔgɔ la. Awa tiɲɛ fɔ n'i ma tiɲɛ fɔ ni patron nana n b'a fɔ a ɲɛna. Han? N'i ma tiɲɛ fɔ ni patron nana n b'a fɔ a ɲɛna. Ne tile wula de sinon ne ma sunɔgɔ. I kun bɛ sunɔgɔ la wa i kun tɛ sunɔgɔ. Ne tile wula de. Ah kayi ni patron nana n b'a fɔ. E delila e delila. Ah i bɛ wari di yan. 10 francs dɔrɔn de bɛ ne kun na. Ne to 10 francs ye mun ye ne b'o dɔn. 200 kɛ. E bala 200 trigo kelen 200 t'o sɔrɔ dɛ ala n'a dugu la 200 bɛ boli kelen. Ne kalo sɔrɔ an b'a tɔ d'i ma. E bala e b'a di kuma jumɛn. Ne kalo sɔrɔ dɔrɔn ne ka kalo sɔrɔ dɔrɔn ne b'a di. Bala i bɛ k'a fɔ dɛ wa 200 mun b'i kunna sisan i b'o di yan nɔ n bɛ taa di mara la. 10 francs fɔ 10 francs mais i t'a fɔ bilen yan. Ayi n t'a fɔ. Yɔrɔ nin ne kunna wari bɛɛ de ta 10 francs. N y'a mɛn n t'a fɔ. I tɛ taa da tugu tuguni. Tiɲɛ don dɛ. I sigi lakalaka to a la kana da tugu. Bala i kun ka n'i sigi ka sunɔgɔ bilen n'i sunɔgɔla ne tɛ se ka n to n ka baara la ka tila ka na da lajɛ yen nɔrɔ dɛ. Lakalaka tɔ i sigi yan. Ouais, ça va. Qu'est-ce qu'il y a? S'il te plaît, viens. Arrête. C'est quoi, bébé? Attends, je vais faire appel. Allô? Laisse le téléphone. Mais bébé, il va me l'écouter ça. Mets le téléphone, bébé, ou bien? Il sait que je suis fatigué. Toujours fatigué. Regarde-moi. Bon, je sais, mais ça fait longtemps sans faire. T'as sans faire. Mais je suis un dit. Mais je suis un dit. Non. Ma fille, mais je suis un dit. Autant la bita. T'as bita qu'on y a béni. Arrête ça, mais je suis un dit. S'il te plaît, mais changer. Tout ça, tu sais que je dois faire une conférence. Conférence? Conférence où on est? Bon, et ça, bon, et je mettons là dans un autre. C'est là, oui, comment? Mon amour, ça m'aide à connecter. Je suis impatiente. Ou bien tu veux que je te rejoigne? J'arrive. Mon amour, chérie,
Mon amour? Bonjour bébé. Bonjour. Comment? Oui, c'est un blanc. Comment là? Mais il n'y a comment là? Si c'est à propos de hier soir, vraiment, je suis désolé. C'est vraiment rien quoi. Rien tant que ma trop. Je voulais mettre un peu pour ça. Non, on a ta outa, il va faire mal. On a ta outa. Et tu me voulais qu'à fond, yana. Non, vraiment, je t'avoue. Hein? Et ne blague comment? Pour air du mal. Je suis désolé ça. Tout le temps désolé. Oui, c'est bon. Oh, il est que. D'accord, on y commence avant. D'accord. Nadia,
Ne. Yɛrɛ bɛ yɛ don o soirée in kɔntana ne kɛ n ji. Ne bɛ fɛ kɛ na ka taa mi ban. Wa. O yala. A diyara koyi. E mana na wuli dɛ. E bɛ taa baarayɔrɔ la dɛ. A donna tan a bɔra tan. I tɛ sɔn bɔli ma. E yɛrɛ bɛ dɔn dɔɔnin saw. Yala ninnu tɛ ne ka koba ye ten. Mais kuma dɔw la. E se ka na kuma kelen kelen. O ye mun tiɲɛ mɔgɔ ye. An bɛ taa n ta la wala. Wala ci bɛ ne bolo bi. N'an jiginna joona bɛɛ bɛ diya ne ye dɛ. U bɛ mɛn yan yɛrɛ de. Allô, patron? Oui, allô, ça va? Ça va. Ayi basi tɛ yen nɔ. A bɛ yan nɔ basi t'a la. Awɔ, an bɛ ka baara kɛ dɔɔni dɔɔni. Mais en fait, ne t'a sara ka wɛrɛ bi quoi. Ahan. Mun bɛ yen nɔ? Non, pas de moyen, c'est vrai. Donc, rendez-vous là, tout l'après-midi là. Il va amener quoi? Merci. Fɛn ma diya ne ka nin bɔ bi. Ne m'a fɛ ko ne bɛ ci ko ci bɛ ne bolo bi ya. Patron ko ka nali ma bɔ. O diyara ne tɛ bɔ ɲuman na kuma si. Patron ko ka nali tɛ bɔ. O kɔrɔ k'e fɛnɛ bɛna bɔ yan. Ne bɛ taa n ka ci la sisan. Ne kun pereselen ba de don walayi. Nadia. Ne. Sɛbɛ wa kulɛ. Sisan. N kɔnɔ. N ta de filɛ nin. Jane e kɛra an ka entreprise chef ye. E n'a da sɔgɔ k'a tile fili. Ne m'a f'i ye ko ne tɛ ka nafigiya la k'i ka yɔrɔ ko bɔ ne kan. Ne m'o f'i ye k'i ka baara kɛ i ka ne sɔmi ka ko la. I nakun n'o nakun ye n ta ye. A tɛ ɲɔgɔn ye sira la dɛ. N'a fɔra ko bi ye ne ka anniversaire ye an ni chérie ma joyeux anniversaire souhaité ne se ka faamu cogo di an y'a essayer ka hakili jigin cogo cogo a y'a yɛrɛ la occupé fɛnɛ ka kow ka can sisan an ni temps t'a bolo an ni ka dumuni yɛrɛ kɛ so kɔnɔ yɛrɛ kuma tɛ joyeux anniversaire Allez. Leila. Hey copine. Merci beaucoup, merci. Ami, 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 ami. Ala ko duwawu jaabi. En diyara n ye sa. Ne yɛrɛ sigilen bɛ Kamanagan na yan nɔ. I ka chérie ma joyeux anniversaire souhaité jo. Vraiment, merci. Ça me va droit au cœur. Ala k'an to ɲɔgɔn ye. Merci, merci. Ami, ami, ami. Ala k'o duwawu jaabi. Surtout denko in. Amina ya Rabbi, ami, ami. Wala n yɛrɛ b'a faamu ma jigi a la wa ka kow ka can sisan. Mais a tɛ n kunkolo la n terimuso. A tɛ n kunkolo la. Awɔ kɛ. A souhaité ne ye ka ban. Je vois que a banna. Vraiment merci Ala k'an to ɲɔgɔn ye. Ala ka san caman yira n na. San wɛrɛ i ka billet ta n ye ka surprise kɛ n na. O yɔrɔ yɔrɔ ka di i ye. N bɛ taga i nɔfɛ. Vraiment merci beaucoup.
Fele la kɔni a tɛ ɲinɛ dati kɔ diɲɛ kɔnɔ. Ouais, Joe, ça va? Quand on est venu. Et tu es un blanc. Et tu as mis à voir la folie. Tu es beau, ça y est, moi, la molonne. Donc, il y a un événement organisé au Donau. Il y a un gâteau sans fin de main. Ah. Mais ben là, je lui donne 25 000. Et tu as tout ça, tu non, on m'a fait un anniversaire surprise de quelque part. D'accord, maintenant on va transférer qui ensemble. Ok, quand même. Voilà, je vais aller à Miri, soke, on est fait un tas de choses. Mon gars, t'as rien. C'est vrai, on coule. On t'a tout tenu. Nadia. Ah, Nadia. Calme là. Nadia. Faut pas trop à toi que tu sais faire quand. Na temena ya ngoni, abi bo mine fere ni. Oui, ça va. Et tiens, il y a un enfant dans le bureau là, maintenant t'as ça. Ah oui. Ok, quand même. Salut, comment ça va? Ça va, bonjour patron. Bonjour. Où est celle-là? Et Atakachila, Katachila. Katachila? Mais Tu m'as permission d'aller faire. Puisque un eu me appelle là, à l'air de informer qui n'a pas. permission? Ah. Attends, je vais l'appeler. Allô, patron. Oui, Nadia. Eh bien, mi? Ne bɛ bureau la. Bureau là, wa? Bureau jumɛn? Ne filɛ baara la yɛrɛ, ne ma taa yɔrɔ la, ne bɛ baara la. Nadia, i bɛ taa sɔrɔ bureau ye fila de. Ne filɛ nin secrétariat la. Ayi komi sɔgɔmada ne sen kun bɛ ka ne dimi, ne ko n bɛ boli ka na dɔgɔtɔrɔso la, n ko ka n'a lajɛ. O de kosɔn ne yɛrɛ bɔra. E bɛ se ka bɔ cogo di sans pas une permission? Ne bɛ rappel tigɛ. Salima. Oui, patron. Sini sɔgɔma.
Il n'a déjà fait la mort à la bulle. Ok? Il n'y a aucun souci. Merci. Miss Arabi, ni mun yato gudi. Iska ne ta biro la. Kai ne ta so shi na min yana ba. Nadia te mɔgɔ ka kuma. Ala o ala, n ko i ma n ko n'a sɔrɔ ni patron tilala ka na tugun. Sa patron nalen fɔ i ka bisi kɛra po ye. N'i ko k'i tɛ ne ka ladilikan mɛn, i bɛ taga fukansola minnu sɔrɔ kɛnɛma i n'olu ta mɛn. Jɔn dan ye seko, ne ye n se kɛ. Wa an ce somɔgɔw wa n mago bɛ gato de la n fɛ ka n'a minɛ sufɛla fɛ o la ka gato ka di kosɛbɛ kɔni n y'a décidé n bɛna gato san n t'o kɛ la ok mun cɛ sa Bonsoir. Bonsoir. Ça va? Comment vas-tu? Gâteau bɛ yen nɔ. Ne mago bɛ kelen de la a bɛ sɔrɔ a tɛ sɔrɔ 15 heures. Ça va? Tu vas bien? Oui, ça va. Bien. À qui me donne? On se connaît? Si. Où ça te regarde hier? Il est classique ça. Oh oui, c'est vrai, c'est vrai. Ah, on t'est en fait donc. Oui, c'est vrai, mais il croira, on l'a fait là. Sinon, ça va? Oui, ça va. Bien. Non, mais. Non, en termes de les gâteaux commandés, mais faire la surprise de gala. On a fait un regard pour véhiculer. Ne fait nana. N terikɛ muso ka gato de commandé an ka surprise k'a la restaurant dɔ la yen fɛ. Ok. Sunna yɛrɛ. Ne terimuso ye bagi de sɔrɔ dɛ n ko n bɛna bali a la ka surprise k'a la. Ok ok. Bon i tɛna sunna an ka taa i kan accompagner an ka taa gato tigɛ la siɲɛ kelen c'est mieux. Ne ka sufɛ bɔli tɛ ten dɛ. Ah bon? I yɛrɛ ka ko a man di yɛrɛ de wa ou bien parents tɛ sɔn? Non, parents ka ko b'a la a man di yɛrɛ fana. Ok, ça va. N bɛ sira ɲini. I jɔ n bi. Non, c'est bon. N ka mobili bɛ da la. C'est bon, ça n bɛ taxi ta ka taa, c'est bon. I ka sabali sa. A ka ɲi sa. An ka siraw bɛɛ bɛ ɲɔgɔn na sa n'an t'i bila. Ok, problème t'a la. C'est bon? Ok. Sinon a kɛra fama ye. Walayi dɔɔni. A ka di fitinin na wa? Dɔ kɔrɔbaya.
Chérie? Chérie? Oui, chérie. Oui. Je suis à la cuisine. Non, Mais là, on va aller à la non, nous là ça, nous là. Et là, nous là, on fait. Nous là, on va sortir, j'ai une surprise pour toi. C'est ce que je dis. Nous là. Au manchon. Tiens, on va te voir et voilà. Tu l'as maintenant. Et mais là, il faut prévoir, nous là. Tu l'as maintenant. Je t'attends pour 5 minutes. Tu l'as. Wow. Merci, chérie. C'est bon, aussi. Quelle forêt, c'est ce que tu veux faire? Parce que là, les amis, on va faire. Non. C'est bon. Sigi jigi dani. I bɛ don ka to sunɔgɔ la, I bɛ to ka to sunɔgɔ la. O dɔrɔn de sɔn ka se ka tuguro fɛn bɛɛ sɔrɔ ka n dalen to sunɔgɔ la. Ah, voilà. Mana dah tu? Orang ni tunggu aku.
anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire Adja, joyeux anniversaire. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you Adja, happy birthday to you. Merci. Allez, foyana chérie. Je viens de Aki moi mamu de kera. Ami kan ka foyana. Oh, merci vraiment. Jara ire. Voilà. Tante gato tiga puluh. Ni era nyebe gato ina so. Dia pilih selebar dulu. Oh. Nah, kira-kira. Ai gato tiga follow sa. Ai ni ko itu tanto ko toge su. Voilà. Gato no fe. Gato ni gibi ni law. Anga telia. Voilà. Awo. Oh, ini kan saya. Ah. Okay. Selamat. Voilà. Ada. Vedere la solitaire.
N tun ma segin ni nin ye. Cogo di? An bɛ fama ka sorti nasugu ninnu kɛ. Non, t'inquiète. Dorénavant, on a caman de kɛ. Écoutez, c'est pour cela que je t'aime. C'est que moi aussi je t'aime. Mon amour, c'est à mon tour maintenant. On devrait faire quoi? Bonjour tout le monde. Bonjour. Niawele, Bachifoueti, c'est à propos du comportement de Nadia. Nadia. Oui, maître. Je ne veux plus que ça se répète. Ne te sera famille qui donne un communiqué. Surtout avec moi. Ne sais pas où le chocolat. Il est galon de gagner, il est barré à la société. Qu'est-ce qui s'est passé? Je suis là. Tu es là, il y a un gars qui est là. Il ne peut appeler là. Mon ami a fait un patron, ma frère est là. Tu es galon de gagner. Tu t'as fait une entreprise. Est-ce qu'il y a famille? Que ce soit la dernière fois. Nous avons eu ça. Donc, nous avons banana à la manquise là. Il y a une entreprise qui a banane. Eh, alors qu'on a fait. Mais au-delà, après, il y a un ne hakili la an bɛɛ bɛ jɛ baara la an bɛ ka baara kɛ yan a kan ka yan kɛ i n'a fɔ aw yɛrɛ ta mais ni ne tɛ yan c'est fini o bɛ mun yira ne na sisan donc ne de bɛ n kun fɛ donc n t'a fɛ ka ɲɔgɔnna fila ka kɛ yan est-ce que i y'a faamuya Nadia principalement toi. N y'a faamu. Quant à toi, Salima, il faut que tu aies là. Il peut y avoir des choses, c'est bien. Mais ni sera bladomodo, abli qu'on a voulu que ne le tenir entreprise. Ni be baraka gagna, ame jeka baraka non mais ni mo fa do tira baraka vraiment. Parce que nous avons une entreprise d'affinité. Est-ce que je me fais comprendre? Je sais, vous pouvez disposer. Merci. Nadia, tu restes. Mes filles. Ne ye fana jateminɛ depuis e ni ne bɔra hôtel la depuis ko tɛmɛna ni ɲɔgɔn cɛ tu es en train de faire comme i ta de ye entreprise i nana baarayɔrɔ la i tɛ foyi la grimace ni fɛnw kɔ yɛrɛ yira ni wɛrɛ wɛrɛ n bɛna min f'i ye ce qui se passe entre toi et moi
o ye kɛnɛmala de ye. N'a nana baarayɔrɔ la baara de bɛ yan n t'a fɛ i k'a fila ɲagami ɲɔgɔn na est ce que i y'a faamuya. N y'a faamu. Min bɛ ne ɲɔgɔn cɛ o dan ye kɛnɛmala de mais n'an bɛ yan i bɛ baara de kɛ n'i tɛ se ka baara kɛ dɔrɔn i b'a fɔ n b'i labila n bɛ mɔgɔ wɛrɛ ta c'est compris. Faamuyara. Si i bɛ se ka taa. Ni ka cɛ jɔn? Ala ne tɛ fɛ ka duli tɔgɔ min tulo la i b'o kalama ka na duli ko kuma yɛrɛ de fɔ ne copine duli ko kuma banna pe o banna de. An bɛ duli ko kuma la bi duli ko kuma banna e m'o faamu. I b'a dɔn duli ye mun kɛ yan? Duli ye Ala minɛ an ka carré kɔnɔ jeune fille dɔ lajɛ ka taa kɔnɔ da o la. I ko mun? Duli y'o de kɛ an m'a ɲini yɔrɔ jan. A kuma tɛ se ka fɔ k'a ɲini yɔrɔ jan. Carré kɔnɔ tiɲɛna a y'o gɛlɛya. O y'o gɛlɛya. E y'a ɲɛɲini kosɛbɛ. Lila ka n'i bugubugu mɔgɔw ka kuma kan dɛ. E y'a ɲɛɲini kosɛbɛ kɔni. Jɔn ka sigi ka ɲɛ. Ni bɛ tɛmɛ n tɛmɛtɔ la an ka carré kɔnɔ denni ka n lajɔ ko e de ye Lila ya ne ko mun de bɛ k'ale tɛ fɛ ka ne ni Duli ye ɲɔgɔn fɛ tuguni ko parce que k'ale kɔnɔma don Duli den na voilà. E y'o tan di yan? Ne bɛ se kɛlɛ la de n bɛ mun kɛ Duli de ye ne malo. A y'a malo a m'i kelen malo a y'an bɛɛ de malo. Non Duli jo tɛ nin na a kun man ka nin kɛ fiyewu. O la ne y'a fɔ i kan ka na da cɛ la ka na da cɛ la dɛ i b'a dɔn ko cɛw ma ɲi walayi bi cɛ ma ɲi ko n'i dar'u la kɛ u b'u cu n'i ye de walayi. N'an bɛ kuma kana bɛɛ gosi bere kelen na ne ka bɛn t'o kɛ. Ne ka bɛn t'o mɔgɔ ye. Copine ne kɔni bɛ mun f'i ye kana da cɛ la. N tɛ se ka fosi fɔ bɛn ma mais kana da cɛ la walayi kana da cɛ la n'i dara cɛ la u b'i faga walayi. De toute façon ne kɔni ka bɛn ka ɲi parce que a bɛ bɔ baara de kɔni y'ale ka priorité. Sugutigɛ ninnu ni fɛn ninnu tɛ ale ka mais Duli kɔni ye mun kɛ vraiment a ma ɲɛ a ma ɲɛ du tout. Ok e dalen don cɛw la copine. Nadia, yɔrɔ yɛrɛ ye chef ka kuma mɛn bi. A mɛnna ne dun b'i ladi. N'i kun ye ne ka ladilikan lamɛn a kun bɛ se si ma. Mais ni mɔgɔw y'a fɔ e ɲɛna k'i ka ko min to e b'a k'i yɛrɛ fɛ. I yɛrɛ ka bi ta lajɛ. Alors que i tagatɔla bɛɛ ne y'a ɲɛf'i ɲɛna. Ka sɔrɔ ne ma dabɔ nin bɛɛ kama yɛrɛ. Mais est ce que o sera ale ka ne lamaloya bi du kɔnɔ tan? I ka sabali. I b'i bolo da i dusu kan nin ko la, i y'a mɛn? N y'a mɛn. E kɔni ka sabali i nana baara de kama. I ka baara kɛ, i ka taga so, n'i sera so ci min b'i bolo, i y'o ɲɛnabɔ o wagati la. N'i ka repos bɛ don min na i k'i ka ciw kɛ. O kɔni ye ne ka ladilikan ye k'a f'i ɲɛna. N'i y'a mɛn a bɛ diya n ye. I y'a mɛn? N y'a faamu. Merci ka ladilikanw na. O nin ye ko diya ye. Sinon à part ça. Ça va walayi. E kilali ka baara la? Dɔɔnin. Fɛn dɔw saisir kun bɛ n bolo n kun b'olu kɛ. Ne kɔni ta tɔ ma ca bilen. Aw ye walawala ye. Fari poli. Ka na nin k'i kunna dɔɔnin ye sa.
Nyame. Wagati ni ko dɔrɔn de don. N'i kun bɛ ne lamɛn, a kun tɛ se ni si ma. Awɔ, nyame. wara o ye tiɲɛ ye n ma tɔgɔ mɛn ngalon b'i da te nesiri n badenw te nesiri kɛn bɛ ka tɔnbɔla belebele labɛn a ka kiliyanw ye tɔnbɔla min ni lajalifɛn caman bɛ sɔrɔ a la i n'a fɔ téléviseur écran plat téléphone portable fo ka taa se humidificateur ma ani lajalifɛn caman bɛ sɔrɔ lajalifɛn ninnu bɛ sɔrɔ cogo di n'i ye te nesiri san i b'a foroko dayɛlɛ n'i ye ja min y'a kɔnɔ o b'a yira ko e gayena o ja in na i b'i ka te nesiri foroko in da k'i boli biribiri ni k'i senfa ka u jaba lasɛgɛrɛ ni o ye bagadaji ye nara place immeuble agoni la i bɛ t'i ka lajalifɛn minɛ wa ni maa min ma ja ye a ka te nesiri foroko kɔnɔ i ma perdu dɛ i b'i ka te nesiri foroko in mara ka d'a ka tɔnbɔla belebele wɛrɛ kan ka kɛ nesiri kiliyanw bɛɛ lajɛlen yaasa bɛɛ bɛ se ka lajalifɛn sɔrɔ cogo min na te nesiri tew ka sɛgɛ